A dɔw b'o ka kɔnɔɲɛ fɔlɔ la, a dɔw b'o ka filanan na, dɔw b'o ka naaninan na, dɔw yɔrɔ b'o ka seginna na. Ni muso lajɔnw bɛ ɲɔgɔn jɛɛrɛ siɲɛ 2 dɔgɔkun kɔnɔ walasa ka ɲɔgɔn lakibaruya kɔnɔbara lakanani kan. U bɛ dɔn kalan dɔn minnu bɛ se ka jigili nɔgɔya. Ni Idrissa Lachi ye, ale ye muso caman ye ka bɔnɛ a ni na jigili kama, nka kabini san 2019 a y'a muso dɛmɛni daminɛ walasa ka se k'o lakana a n'o denw. Autant vous organisez votre An ka kɔɲɔkow labɛn ɲɛ min na ni timinadiya ye, an k'an ka jigiliw labɛn o cogo kelen na n'o timinadiya kelen ye. Kɔɲɔko min ma labɛn ka ɲɛ o tɛ maa si bɔnɛ a ni na, nka jigili min labɛn ka ɲɛ o bɛ se ka maa 2 bɛɛ bɔnɛ a ni na, den a n'a ba. Ale ye kalanden ye ka kɛ lajigilimuso ye INFAS kalanso la. Kasi Lorraine ye a ka kɔnɔɲɛ fɔlɔ sɔrɔ a waati a nɔsɔn ka di, nka ka kɔn ye a kun jɔrɔnen don kosɛbɛ tumana min na ni dɔgɔtɔrɔw ye sumaya fila sɛbɛn a kun a lasegitɔ. A bɛ ɲɛfɔli k'anw ye. J'ai saigné pendant 2 à 3 jours. Ni joli bɔn tere 2 ni 3 ɲɔgɔn na. Na kɔnɔ bɛna tiɲɛ wa? N tun jɔ awa fɛn caman tun bɛ tɛmɛ ne hakili la. Jɔn de ko ne ka taa dɔgɔtɔrɔso la? Munna n y'a kɛ? Yali n tun kana ka to yen wa? Yala ta n tun bɛna joli bɔn ni cogo in na? Ne tun sirannen don kosɛbɛ dɛ, sabula n tun ye joli bɔn ka tɛmɛ. En tout cas, il y avait vraiment peur parce que je saignais abondamment. Diɲɛ kɛnɛyatɔn ka fɔli la, muso bɛna sa ka da tilegan 3 kan. Fɔlɔ bɛ tali kɛ lajɛ na, muso ka kan ka na joona. Latɛmɛni 2nan ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyaso seli ma. Yala a bɛ se ka sɔrɔ ka ɲɛ walasa muso ka se joona a jigili wagati la. Latɛmɛni 3nan ɲɛsinnen bɛ ladonni ma kɛnɛyaso la. Ladonni bɛ kɛ wagati kɔnɔ ani cogoya la minnu ka kan ka kɛ walasa bangeni nisɔndiya ka se ka sɔrɔ wa. Une femme qui est enceinte doit être très informée sur la grossesse parce que vous faites muso min kɔnɔma don o kana ka ladɔnniya kosɛbɛ kɔnɔko la. Barisa a bɛ lajɛ kɛ siɲɛ 1 kalo kɔnɔ k'aw to kɔnɔmaya la kalo tile tɔw la. O la lajɛw kana ka kɛ walasa ka fiɲɛnamaw labɛn ni muso farikolo ye walasa den ka sɔrɔ. O la an labɛn préparement de session kalanw kama hakili, farikolo ani logistique fana na. Fɛn o fɛn t'a bange labɛnni na. Wa o bɛɛ sanfɛ an bɛ lafaamuyali kama fana kɛ. Et en plus de tout ça, alors, voilà, on fait aussi beaucoup de sensibilisation. Konate na kisa bɛ kalo 9nan na. Jigili 2nan kɔfɛ césarienne fɛ ani jigili 3nan min tun bɛ ɲini k'a ka ɲɛnɛmaya tiɲɛ. A kɛla bi muso ye hali ni kɔnɔ 4nan bɛ a la, a basigibaliya bɛ o min sɔnna a ma k'a bɛ siran n'a kɔnɔmaya ɲɛ. Une fois qu'on tombe enceinte, an mana lajɔn dɔrɔn an bɛ hami de daminɛ den kungoya kama yali ne bɛna jigi ka ɲɛ wa ne yɛrɛ ka kɛnɛya bɛ cogo di. Ɲininkali caya an yɛrɛ kan o b'a to awa ni bɛɛ lajɛlen bɛ fara jigili siranya kan. Cɛ min bɛ denbaya kɔlɔlɔw si dɔn o de b'a mako don a ka denbaya la kosɛbɛ walasa jaabi ɲuman ka sɔrɔ. O la fo cɛ ka lafaamuya. Ngeta Tano Anderson bɛ taa n'a ka muso ye siɲɛ 1 dɔgɔkun kɔnɔ a ka kɔnɔɲɛ fɔlɔ wagati la. Ale fɛ kɔnɔmaya tɛ muso kelen kun ka ko ye. Venir avec elle c'est kanani y'a ye o ye ne fɛ jogo ɲumanya dɔ le ye o ye kosɛbɛ ye. Bawo ne hakili la hali n'a fɔla ko dɔw bɛ sɔrɔ a hakili la i kɛni a kɛlɛ fɛ o b'a yira k'a fɔ k'a kelen tɛ ni cogoya in na. Awa k'i ka dɛmɛ b'a yɔrɔ awa a bɛ ɲɔgɔn fɛ hali bi hali n'a sɔrɔ a la ala ka gɛlɛn. Ni kalan in na coach bɛ den sɔrɔli ladege an ka taa i sɛbɛ don dogomayɔrɔ filɛ i k'i jila gɛlɛya ni ye den kunkolo ye a b'o fɔ musow ye. Kamara Fatumata b'a ka kɔnɔɲɛ 2nan na awa a ka di a ka dɛmɛ a ka kɔnɔmaya in na. Kɔnɔmaya yɛrɛ la tiɲɛna hali ni dɔw fɛ bana tɛ nka a ka kan muso ka dɛmɛ kabini kɔnɔmaya daminɛ na fo ka taa bila a laban na. Ne bolo u bɛ basigi di muso ma ne ka jigili kɛ hɛrɛ la. An kɔni bɛ siran tuma bɛɛ nka ni baarakɛla ɲumanw b'an bolo minnu b'an dɛmɛ ne hakili la o bɛ kɛ basigi le ye anw ma. Côte d'Ivoire jamana ye ɲɛtaa caman kɛ kɔnɔmatigiya ani denmisɛnninsaya ka kɛlɛli la. San 10 tɛmɛnen kɔnɔ fɛɛrɛ minnu bɛ ka caya n'olu yɔrɔ ka jan gouvernement ka sigi ka fɔ nɔ na. Olu bɛ dɛmɛ de kɛ walasa ka denbatigisaya dɔgɔya fo ka se 70 ɲɔgɔn na bangeni 100 ɲɔgɔn kɔnɔ yanni san 2030. I n'a fɔ Nations Unies b'a laɲini ɲɛmina jamanaw fɛ a ka programme la min bɛ wele stratégie mondiale pour la santé de l'enfant et de l'enfant. Ka kɛɲɛ ni sɛgɛsɛgɛli labanw ye Côte d'Ivoire jamana na denbatigisaya bɛ 386 la bangeni 100 kɔnɔ. Alain Amonchi, VOA Bambara.